An balimaw an bɛ foli lase aw bɛɛ ma. N b'a dɔn k'a fɔ aw caman bɛ ka kibaruya ɲini aw kɔnɔ fililen bɛ. Bɛɛ b'a fɛ k'a dɔn qu'est-ce qui s'est passé ou bien qu'est-ce qui se passe réellement à Lere. Certes, an ka jamana autorité ma communiqué kɛ fo ka se bi sɔgɔmada in na ni an ye DIRPA ka communiqué min ye, mais CSP mɔgɔw u fana ma communiqué kɛ. N'aw hakili b'a la, Burem attaque miniti minnu tugura la u ye communiqué kɛ u y'a bila, mais cette fois-ci fo ka se sisan na communiqué kelen ma kɛ Lere attaque kan ka bɔ CSP mɔgɔw yɔrɔ la n'o ye CEMA terrorisiw ye. Bi sɔgɔmada in na Fahad Ag Mahmoud ale de ye sɛbɛnni dɔ kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la. Fahad min tun bɛ Gatiya la bi n'a yɛlɛmana terrorisiw fan fɛ k'a sɔrɔ anw tun ɲɛna ko Fahad tun ye Mali den ɲuman dɔ ye. O message kɔnɔ a bɛ k'a ɲini ko maliyɛnw ani Mali armée ko colonel minnu bɛ ka Mali mara k'an ka bɔ olu kɔ ko k'olu ben, k'olu bɛ fɛ ka Mali libérer. Donc ni Mali ye sigiyɔrɔma 3 ye 2 bɛ to anw bolo, 1 o na to olu bolo. Ko fanga ye mɔgɔ minnu datugu kaso la k'olu bɛ fɛ k'olu de libérer, u bɛ ka mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ k'a ni ko minnu kɛmɛ k'u faso bila n'u tɛ se ka segin. O kɔnɔna la a bɛ Cɛma Hubert tɔgɔ fɔ, a bɛ mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ d'a kan. Anw b'a dɔn a ka objectif ye Cɛma Hubert de, mais n'a nana mɔgɔ wɛrɛw a cɛman dɔrɔn tɔgɔ ta a bɛ na ye, donc u bɛ mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ don u ka manipulation kɔnɔna la. I ye Buba Keita i bɛ ka denkɛ min tɔgɔ fɔ, Buba tɛ exil la, a bɛ na Mali la waati min y'a diya, a bɛ taa waati min y'a diya. I bɛ ka quarantaine a ka tile 40 fatuli fɛn saraka bɔ minnu kɛra, Buba tɛ o Mali, donc Buba tɛ exil la. Karim aussi anw t'a dɔn ko Karim bɛ exil la ou bien fɛn. Coup d'état kelen mɔgɔw dɔw ka ŋaniya tun ye k'u b'a faga, a ye jamana bila. Anw bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o ye nin de ye. Fo bi anw m'a mɛn ko convocation dɔ cira Karim ma ko na justice report. On n'a pas entendu parler de ça. An balila k'a mɛn ko mandat d'arrêt, mais aucune convocation. Fo bi. Donc min kɛra Lere an balimaw, depuis o dongo ne information bila n ko Kidal terrorisiw ye dɛmɛ sɔrɔ, mɔgɔ dɔw bɔra Moritani ka na far'u kan, mɔgɔ dɔw bɔra Algérie ka na Kidal, dɔw bɔra Libye ka na Kidal. U ye rassemblement kɛ, rassemblement kɔfɛ n ko u tilala groupe 2 ye. U ye direction min ta je ne savais pas. N'i y'a ye anw b'o kalama, ça veut dire que jamana marabagaw olu b'a kalama, parce que normalement olu ka yeta ka bon ni anw ta ye. Nin yɔrɔ la minnu bɛ ka messagew fana partager Facebook ni WhatsApp kan k'u avertir, faites attention. Terrorisiw bɛ yan, u bɛ nin yɔrɔ la, u bɛ ka taa nin yɔrɔ la, u bɛ na kuma dɔw la u bɛ message min sɛbɛn k'a bila WhatsApp kan. A kana bɛɛ partager, a kana bɛɛ publier. Kuma dɔw la dabɔnkama de don pour que ka mɔgɔw ja wuli, pour que ka trouble semer. Bi bi in na minɛn caman bɛ Mali armée bolo min bɛ se ka u ka mouvement natɔ ni fɛn ninnu ka se ka a surveillance kɛ. Donc a kana da bɛɛ la, a y'a dɔw kɔlɔsi ka vérifier ka ɲɛ. A bɔra jɔn de yɔrɔ la, n'i t'o tigi dɔn kana partager. Mɔgɔ fɔlɔ jumɛn y'a bila a ɲini k'o dɔn, o ye jɔn ye, a ɲini k'o dɔn avant que i ka partager, sinon an bɛ ben jugu ka piège kɔnɔ.
L'ère Dougokona, c'est très stratégique. Il n'y a pas qui dans les rebelles de nous chamana ou sommerobi, l'ère Dougokona. Les rébellions Wouli, l'ère est ciblée. Parce que c'est une zone stratégique. Avec Mauritanie, frontière Masourna indel. Mali ni Mauritanie, Masourna. Et bien ceux qui tolèrent qu'un Narala sort facilement. Et bien ceux qui tolèrent qu'un Yororo sort facilement. Sani attaque Kaké. Qu'est-ce que ces gens-là ont fait? Ou ka terroriste munu somoro be lere dugu kono u y'olu bɔli daminɛ kelen kelen ka taa Nbera. Nbera o filɛ nin ye Mauritanie yan fan in fɛ an ka réfugié munu ye Mali bila kɛlɛ sababu la depuis 2012-2013 ka taa sigi Mauritanie dugu bɛ wele ko Nbera. U ye ni mɔgɔ munu combattant munu bɛ sema terroriste ko u y'olu labɔ dɔɔni dɔɔni ka taga sigi Nbera. Anw bolo o bɛ ɲininkali caman de susciter. Nin ko in tun ma kan ka bali mɔgɔ si la bilen. À ce niveau jamana kan ka lajɛ ka fɛn dɔw améliorer. Parce que nin ye taamasiyɛn ye déjà k'a fɔ ko dɔ de bɛna kɛ o imminence bɛ yen. Gardiw ka camp ani brevɛriw ka camp min bɛ Lere u nana olu de cibler. An ye information min sɔrɔ apparemment engin dɔw bɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw de b'u bolo minnu n'u b'a fili camp sanfɛ a bɛ dispositif bɛ déstabiliser ka troupes traumatiser. Bombe de dos. En ce moment, vous serez avancer facilement. Aouya ye suraka min n'u bɛ ka vidéo bila u kɛn bɛ ka tɛgɛ siri ka da kɔ u n'a bɛ ka kuma sama. Vidéo kɔrɔ do ou bien kura do, ça c'est une question. On attend que autorité ka o yɔrɔ jɛya. Mais kuma in kɔnɔ n ye vidéo yira mɔgɔ minnu b'a kan mɛn o ko ma u bɛ ka surakakɛ in jalaki de ni lieutenant do ko ale ni olu de ye siya kelen ye san'a ka fara a siya kan ka Mali kɛlɛ k'a taalen bɛ fara Mali de kan ko k'a siya kɛlɛ. Donc ko a bɛ ka u jaabi ko ale siya a n'ale somɔgɔw ye République du Mali de o kɔfɛ ale siya tɛ mɔgɔ wɛrɛ. Autant dire min nafa bɛ n kan nin yɔrɔ la aw kana miiri ko Tuareg ou bien arabu ou bien tamaseki k'a bɛɛ ye fɛn sugu kelen ye. Ninnu bɛ k'u joli di faso de kama. Kafiri minnu n'o ye sema terroristiw ye aw y'a ye u ye baara min kɛ o la. Ça veut dire que ninnu tɛ siya si fɛ u tɛ diinɛ si fɛ u tɛ maa si fɛ. Kafiriw do tubabuw ni arabuw kɛn bɛ ka wari di minnu ma k'u bila u k'u yɛrɛ balimaw faga. Faites extrêmement attention. Bi sɔgɔmada in na armée ka drone wulila a y'a sɔrɔ mobili min bɛ yen an ye Lere ka minnu lasɔrɔ parce que hali communication tigɛra Lere kɔnɔna la. Mais dɔw sera ka kibaruya di an ma ani ka vidéo ci an ma. Drone wulila bi u kunna n'o ye armée ka drone ye u ye a sɔrɔ ninnu ka mɔgɔ caman bolila mais mobili hakɛ min tun bɛ yen a bɛ mobili 100 ɲɔgɔnna a ka kan k'o bɔ kidali terroriste ninnu na. Drone ye minnu sisi a ye o vidéo ye ani armew b'a kɔnɔ u b'a fɔ ko non ko mobili dɔ de bilala panne na k'o taara ko a ye mobili in lajɛ a b'u ka dusɛti ni fɛn minnu bɛ sigi mobili ninnu kɔnɔ pick-up ninnu kɔnɔ i b'o ye a kɔnɔna la yen. U kun tɛ taa ka armew to fiyewu ni panne gansan kun don.
u ka mɔgɔ 50 ani dɔɔni su lerekaw ye o kibaruya de lase an ma olu bɛ se ka min fɔ min kɔni su yera a bɛ se 50 bɔɲanko ma 53 précisément mais tiɲɛni donna an fana ka mɔgɔw kɔnɔ minɛn sira fɛ ani sɔrɔsiw olu sira fɛ sema terroriste ɲɛmɔgɔw ka combattant ɲɛmɔgɔ minnu fagara a sen fɛ an y'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛn a ye an ka page lajɛ bi sɔgɔmada in na k'an y'a bɛɛ tɔgɔ bila minnu identifiera k'a fɔ nin y'u ka chef de guerre de ye donc k'a fɔ nin ye kɛlɛ de ye bi bi in na la situation est sous contrôle depuis sur 20 heures armée bolo kɔnɔ ratissage bɛ sen na ani min ye an ni Mauritanie cɛ je crois que disposition dɔw olu sigilen bɛ sen kan mɔgɔ jugu ninnu caman bɛ yen réfugiés minnu filɛ nin ye n bɛra Mauritanie territoire kan u caman sigilen bɛ olu réfugiés de cɛ la donc soyons vigilants à tous les niveaux mɔgɔ minnu ka baara ye image juguw yɛrɛkɛli ye WhatsApp kɔnɔ image kɔrɔw ni jamana wɛrɛw image ani minnu ye kura ye n'u bɛ k'a bɛɛ ɲagami k'a yɛrɛkɛ a kana aw bila u jaabili la fɛnkɛ sanfɛ jamana marabagaw ko dɔrɔn mɔgɔ min y'a image sugu bila a ye capture d'écran kɛ dɔrɔn a tigi ka numéro a ye min bila o bɛɛ bɛ ye o la a capture d'écran kɛ i ka i kunda commune 6 tribunal kɔrɔ min filɛ nin ye Sogonikɔ cybercriminalité mɔgɔw bɛ yen taa n'a ye i ka taa di olu ma a kɛra WhatsApp ye o a kɛra Facebook ye o a capture kɛ i ka taa n'a ye a n'a tigi ka numéro n'o janyani la commissariat min ka surun i la taga n'a ye i ka taa di ye walima gendarmerie min ka surun i la taga n'a ye i ka taa yira ye a ko tɔw kan ka kɛ cogo min olu b'o dɔn o kɔfɛ kunnafoni fɛn o fɛn bɛ yen n'o o bɛ siganako ni siganamɔgɔw yira fɛɛrɛ kɛ i k'a lase fanga kulo kan o de ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi mɔgɔ kana papa ka kangari dɔ da yan jamana autoritéw ye ka bɔ kuma na terroristes bɛ communication jugu minnu na jamana kan n'u bɛ ka maliyɛn bɛɛ jatigɛ ka mɔgɔ ja wuli hali n'u ye fɛn ni fitinin kɛ u bɛ jamana bɛɛ ja wuli n'a ye mun y'a kɛ communication est-ce que en âme et en conscience est-ce que ni mɔgɔ jugu ninnu est-ce que communication sira fɛ u ma jamana kuturu dan wa don o don sɔrɔsiw bɛ ka mago sa min da ninnu kan c'est pas petit mais ce n'est même pas visible ce n'est même pas valorisé par une communication efficace ça fait très mal k'a ye k'a fɔ ko bandit groupe damadɔ ko ils peuvent être plus actifs dans la communication de guerre ka tɛmɛ jamana kuturu kan ça fait trop mal ce que les gens veulent voyez nous en tant que journalistes qu'on soit les relais de la communication des médias d'État ou bien de la DIRPA. Pour la communication, ça c'est leur produit. Nous ne pouvons pas être le relais d'une communication de l'État. Ils nous donnent la matière et en Bangabara Keni aux matières de. Nous ne demandons pas d'argent pour ça. Ça c'est un devoir civique et patriotique. Mais, DIRPA manami ta ayo publié, Ortem manami faut ayo partager, gouvernement manami ayo partager, ça c'est pas une façon de communiquer. L'État du Mali a toujours été dernier de la classe communication. Donc, une communication, et puis il ne faut pas qu'ils pensent que Sorasu devient communication fanaye quoi. Journaliste ou Qatar, Sorasu qu'on fait communication fanana quoi. Moi je ne suis pas ce type de journaliste. Une communication ni Sorasia Barado, Jamanamara Barado, Ambako. Mais communication, non. Je ne suis pas pour une communication militarisée. Une communication d'eau,
aw bɛ seliji ta a fana b'aw jɔ ne kɔfɛ o la jamais ne tɛ tugu aw ka fɔta in kɔ o la parce que ce n'est pas ça comme ça qu'il faut communiquer c'est pas une façon de communiquer ça donc wassalamu alaikum.